ni ala sɔnna an bɛna don taliba kɔnɔ inshallah taala waati duuru ni ala sɔnna bɛɛ k'i ka hami siri i k'i ka hami yira ala la. Allahumma salli wa sallim ala aina rahmatika ya jani ya qadalla Bye.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambora saka ala wele min ke amade ala fe ala ka menani. Ambora saka ala wele ala bulen tola. Ala kram Mustafa sallallahu alaihi wasallam ale min ka sori kali Allah subhanahu wa taala e ka tele ko chama kan. Ambora fana ka o chama fana ka o ken. Ame ala fo ka ala barkada biso madena. Ka ala wele man go. Sabu ayé ni sienke ni ni sɔrɔ i si kɔnɔ o tuma fɛ o ye tɛlu belebeleba de ye jɔn muso lahara o siratigɛ la bi ni ala sɔnna komi an y'a ɲɛfɔ aw ɲɛna cogo min na kuma daminɛ na san'an ka don wasifa hukumu kɔnɔna na an nana yɔrɔ min na bi an ko yɔrɔ dogolen tɛ Amadu Kumare kosɛbɛ n'u b'a fɔ a ma ko Seyidu Morikɛ kosɛbɛ o don o tuma fɛ ale de ye laɲini kɛ Amadu Sidibe Fanu Amadu Sugonga ani Malikia tɛnɛ Nkura farala sabu ɲuman o tuma fɛ a bɛ balo la kosɛbɛ Amadu Kumare a ye sogo kan kosɛbɛ wa ye réseaux sociaux sanfɛ kosɛbɛ maa min yɛrɛ ka ko diya ale ye kosɛbɛ o de ye Sɔgɔmadɔ ye Fanu Amadu Sidibe a ka taabolo diyara a ye kosɛbɛ a ka kuma cogoyaw fana olu diyara a ye o siratigɛ la a ye seko kanu a kɔfɛ kosɛbɛ a y'a laɲini sa ani seko bɛna ɲɔgɔn ye nka ala b'a yɛrɛ sago la dɛ b'a yɛrɛ sago la ka ne ma yɔrɔ ye ala bɛ fɛn kɛ min y'a diya kosɛbɛ ala ma sɔn o ma kosɛbɛ nka ala sɔnna a sɔnna o ye kuma fila ye nka daw tɛ Sɔgɔmadu Banu Amadu a ye diinɛ in dɛmɛ ni a n'a ka nafolo ye ka sɔrɔ ka t'i da dugukolo tabaw ni ɲɔgɔn cɛ ala subahanahu wa taala ka hinɛ na n'o ye ka baara kɛ don min kama o tuma ale ye baara kɛ o don de kosɔn kosɛbɛ a bɛ san caman bɔ sisan an bɛ turunew kɛ kosɛbɛ wajuliw kɛ a kun tɛ ko ale ka baara ye a bɛ moriya min fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ de bɛ moriya kɛ a ka baara kun b'o dama dɔrɔn abada a kun bɛ maaw wele dawakɛlaw kun a kun bɛ maaw wele ka taa ala ka diinɛ ma an ye maa min tuubi ni san dama in kɔnɔna na ka wurudi d'u ma k'u kɛ tɔrikaden ye o ko tɛ dɛ sabula i b'a sɔrɔ maa dɔ bɛ yen o tɛ tɔrikaden ye mɛ o ye silamɛ ye kosɛbɛ o tuma fɛ tɔrikadenya dama ko tɛ an ye minnu yɛrɛ tuubi ka bɔ bolisɔn na an ye minnu tuubi ka bɔ filanikafoya la minnu tuubira ka bɔ u yɛrɛ kun t'a dɔn fiyewu k'a fɔ de ala ko yɛrɛ ye min ye kɔnɔna in dɔw la an taara an ye o maa baden de tu ala de b'a maa hakɛ dɔ si t'a ma ale dɔn
sabu su dɔw la wajulu dɔw su la an bɛ jama bɛɛ na ka na tuubi seko bolo a jama dɔw ka bon dɛ a ko hakili ma dɔw yɛrɛ kɛra a ye ɲininkali kɛ a ko yalima aw jamakulu minnu filɛ nin ye o aw nana wuruti de minɛ ka tɔrika tijaniya sira kan wa walima aw yɛrɛ de b'a fɛ ka don silamɛya la a ko n bɛ question posé aw jamakulu hakɛ u ko seko anw mana wuruti dɔrɔn mɛnɛ dɛ anw nana de ka tuubi ka don silamɛya la n'o tɛ anw tɛ fɛn na koyi bɛɛ filɛ nin ye an tɛ seli an tɛ sun an tɛ seli ɲɛdɔn an tɛ sun ɲɛdɔn o tumana fɛ anw bɛ yan maaw banna minnu bɛ boli sɔn maaw banna minnu yɛrɛ t'o si kɛ olu kɔni bɛ ten mugu ta da olu ti foyi dɔn ayiwa mɔgɔ dɔ min bɛ n kɛrɛfɛ a kɛra o ɲɛna o tumana fɛ u ye nin kuma fɔ min kɛ seko k'a fɔ ne faso Mali ni ɲɔgɔnna jamakulu bɛ se ka sɔrɔ ne faso Mali kɔnɔ hali bi minnu ma Ala ka diinɛ dɔn an bɛ yan ko Ala ni ce barika Ala ye o tuma a ye maa dama min bɔ o filijugu kɔnɔ ka u kanda k'u tuubi ka u bila Ala ka sira kan Ala de b'a hakɛ dɔn o tuma fɛ Cheikh Umaru Fane ko Amadu a taara Ala subhanahu wa ta'ala ka hinɛ na bi nka a ye baaraba caman kɛ caman belebele ka sɔrɔ ka taa a ka baara ninnu kosɔn an karamɔgɔ n'o de ye Amadu Kumare ye a ye a kanu Seko yɛrɛ ka baara ninnu kosɔn kosɛbɛ ani fɔniseriya min n'o tun b'a la ani jamana kanu min n'o tun b'a la ani cɛsiri min n'o tun b'a la Ala ka diinɛ dɛmɛni na kosɛbɛ Amadu Kumare a ye Seko Umaru kanu ɲini ka kanu ye wa an b'a fɔ ni maa kanu fɔ maa o maa n'i ye maa kanu nin kama walahi e yɛrɛ kan ka kanu ka taa la Seko balolen ani Amadu Kumare o ɲɛ ma se ka kɛ naani ye abada nka a n'a denw ye ɲɔgɔn ye kosɛbɛ banni kɛlen kɔfɛ Amadu Kumare a ye bonya ko caman fɔ a bɛ mɔgɔ bonya kojugu ale yɛrɛ bɛ mɔgɔ bonya ko ɲi maloya wa maabaw de bɛ ɲɔgɔn kan fo ka diɲɛ ba Mali tɛ se ka kɛ maaba fɛ maa ninnu ne b'a ɲini don o don ka maabaw lakari Mali ti kɛ maaba fɛ abada fo ka diɲɛ bolo tigɛ abada Amadu Kumare i ye maaba ye ka taa la o siratigɛ la ani denw ye ɲɔgɔn ye a taara fɔ du kɔnɔ an sigira zawiya kɔnɔ a ye baro caman bɔ a kɛra den minnu ni Seko Amadu ne a y'u labɛn k'u bila a m'u kɛ Chinois marqué ye dɛ abada a y'u labɛn k'u bila k'u dege barika ɲini cogo la ka taa u y'o ɲini k'u dege tuba ɲini cogo la ka taa u y'o ɲini k'u dege Ala bato cogo la u y'o bato k'u dege Alakira Muhamadu Mustafa kanu kɛ cogo la a n'a kansɔli kɛ cogo a ye den ninnu bila ka u bila ka taa u kɛ marqué riche ou bien o de tɛ bɛɛ ɲɛ di yan marqué riche de tɛ bɛɛ ɲɛ di yan o tuma a y'u dilan k'u kɛ marqué riche Bango Brahma kɛra Cheikh Bango Brahma kɛra ani Cheikh Musa Sidibe ka se Cheikh Mali ma olu dɔrɔn tɔ caman bɛ yen ni dɔrɔn y'an yɔrɔ ma kabako don kabako bɛ du in na mais Cheikh Umaru a tun bɛ ka fɛn min laɲini o de ye nin ye o sɔrɔla o la a ye den ninnu dilan ka bila Amadu Kumare a sera du kɔnɔ yen an ye baro caman kɛ kanu yɛrɛ kɔni siga foyi t'a la an y'a dɔn maa i ka ba ye maa min ye ani maa min t'i kanu ba o fili tɛ sa a kabi kuma kabi y'a ye yɔrɔ min na a kumatɔ la anw Banikɔkaw kɔni fɛ anw b'a dɔn dɛ kabi y'a ye a kumatɔ la i b'a dɔn nin bɛ k'a min bɔ a da kɔnɔ est-ce que a b'a dusukun na tigitigi b'a dɔn wa kodɔnna bɛɛ b'a dɔn ma ka taa la an y'a dɔn a bɛ k'a min fɔ a da la a bɛ ka bɔ a dusukun na Mare o siratigɛ la sira tora ten o tumana fɛ a yɛrɛ nana fɔ k'a fɔ dɛ a y'a kanu nin sirisila min ale yɛrɛ ye karamɔgɔ ye jama b'a yɛrɛ bolo mori don a bɛ fɛn dɔn a fa fana ye mori ye o fana bɛ fɛn dɔn jama b'o fana bolo yarɔ nin y'a da yɛ dɛ a da ye nka a ko ayi ale yɛrɛ de y'a kanu a bɛna a ka sirisila de tugu Cheikh Umaru ka sirisila la Bango Hamadu cɛ min ni a y'a faso dɛmɛ n'a ni a ka nafolo ye faso dɛmɛ na dɔw tun b'a fɔ Ala dɔw yɛrɛ ye wele kɛ don dɔ la ko Seko i t'i nin ko in nɔgɔya sa i ka faso dɛmɛ don o don mais jamana faso mago t'i la walima jamana faamaw o bɛ tan a ko a yɛlɛla fɔlɔ yan'a ka a tigi ka fɔkali jaabi a ko e ko dɛmɛ k'u mago donna de yan a ko ne ma dabɔ mago donna kama dɛ abada maa kelen kana tɔn ye abada
ngane ka kira ko puli wato ni mina iman ako ne be Muhammadu min ko ndura me Muhammadu min ka dina na o tuma o Muhammadu ne ko faso kanu ko o ye limaniya to bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ faso ye b'o kɛ maa kana dɔn ɲɛ maa kana fɔ ne ma dabɔ minɛji kama ne ma dabɔ k'a fɔ de k'u ka décorer faama yɛrɛ kana dɔn n'i ye min sɔrɔ ni ka denbaya an bɛ kun bi o tumana fɛ Cheikh Amadou Banigo Amadou a ka o taa sira in a bɔra o sira jɛlen de kan ka sɔrɔ ka taa i da kaburu kɔnɔ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hinɛ a la ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen siratigɛla Cheikh Amadou Kumare a ko ale bɛna a ka silsila turu an bɛ o de silsila turu kɛnɛ kan an ka karamɔgɔw n'o de ye an ka sekow ye n'o ye seko ka wolokansigiw ye u yɛrɛ bɔ o tumana fɛ a tɛna kɛ silsila turu dama ye dɛ k'a fɔ k'a bɛna kɛ tɔrikaden dama ye Amadou Kumare ayi ale yɛrɛ de ni mɔgɔdamuya kan olu yɛrɛ de bɛna kɛ mɔgɔdamu olu bɛna kɛ mɔgɔdamu ye o tumana fɛ an bɛ o de kɛnɛ kan bi o la Amadou Kumare a n'a balimaw a ko ale dama tɛ dɛ a n'a balimaw o tumana fɛ ko u bɛɛ lajɛlen u bɛn'u ka silsila turu o la an b'o kɛnɛ belebele de kan bi foli belebele ka o ta k'a ɲɛsin an ka maaba fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba kalanbulon Murugula kalanbulon n'o ye Cheikh Umaru ye kalanbulon min sigi Murugula o tumana fɛ o kalanbulon ninnu an y'an sen jɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'u ma dɛsɛ u bɛ taa u sen jɔ yen o tumana fɛ o kalanbulon bɛ kɛnɛ kan an b'a fo musobaw minnu cɛsirila Ala ka diinɛ na anw bɛ kosɛbɛ k'u marahaba kɛnɛ in kan an'an ka mɔgɔdamu Cheikh Umaru a ye maa minnu kɛ mɔgɔdamu ye k'a to a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o tumana fɛ o mɔgɔdamu caman de filɛ yan olu caman de filɛ an kɛrɛfɛ o tumana fɛ ni Ala sɔnna an b'u fana fo k'u marahaba k'a ɲini Ala fɛ Ala ka baara in Ala k'a kɛ hɛrɛ ye o la an bɛ min ɲini sisan sani an ka kuma di an ka sekow ma o de ye mɔgɔ minnu n'olu bɛna wurudi minɛ o tuma olu bɛ gɛrɛ ɲɛfɛ yan an bɛ fɔlɔ min na o ye Amadou Kumare wala donc ale bɛ gɛrɛ inshallah taala ayi bani be
Abang gafeng ini guna kerja ini, boleh masuk program. Mami suara kasih sewa tu kotor. Anak wajib aku, feng mulai wajib aku terus kotor. Feng ini nama wajib aku rezeki, jadi segi awal semua awal tak macam. Anak tu guna kerja awal tanai. Jika saya kawal satu tu kerja. Jadi manusia dari kami awal semua awal tanai program kerja. Kami punya sejarah kami anak kami mahu tu nak suara mahu kerja. Mulu para mulu para awal tanah. Mulu para dua kana. Anak pun ada. Bagi anak ter. Mereka bagi kapal segera nak kasih. Amat ini anak kamera anak. Bukan kami orang muda. Cuba malu bangga malu. Anak ada. Ini cara dan malu kamu bukan kami. Anak pun boleh. Anak ada malu. Pada ciri na berbagai orang tadi. Bensin atau orang sebab berubah. Pada juru yang bukan apa yang juru. Bagaimana ni anak pasal rumah. Betul betul betul. Hanya wujud di ambil rumah. Oh, kemarin ayah ini apa? Pada kasih main berapa kasih ini. Ambil itu soal kalau. Dulu tak pernah semua. Ayah ini apa? Ambil terlalu ni bila kau periksa tu jangan. Periksa ini orang periksa kono. Anda tanah coba ni kau ada coba tanah. Coba malu tijani ini ada asal ada coba tanah. Allah Subhanahu Wa Taala anak kira boleh terlibat pada ini. Boleh umumnya Allah Subhanahu Wa Taala boleh. Sesuai Allah kira Muhammad Pak. So ayat tasrah ini ayat kamu apa dia tertabu tasrah ini. Apa ada tasrah nak kau. Bagi dia pen kamu pasal lima yang ada soal tidak ibala. Baca mak be Allah kira kau. Ni Allah kira dia kata kalau ke pasal tasrah ini. Ni Allah kira dia kau. Baca mak ke malu lagi Allah kira dia kau. Berjumpa pasal tasrah ini. Namun nak cakap kau berdoa. Bukan diri berdoa. Ini jangan yang ini kata soal tu. So hamil kemarin ayat wali itu. Ukama ni bangga Ibrahim. Ada ni ampan orang tu. Nada kaji. Oh ya yana. Kami family ke sisa. Uli kemarin ada muka dami apa kam? Angan dami kata muka dami. Muka dami aja dama. Kaparan muka damu kam. Baik ani cesri miala. Anaknya kalau miala kasih Allah Subhanahu Wa Taala. Ni plan warti soala. Warti soala. Sebuti soala. Sebuti soala tu. Allah bila transfer lahara jodoh family. Udah ni soal. Mami o mina Allah Subhanahu Wa Taala jati kama. Waktu ini family kata apa tu? Itu muka dami yang family ada ni. Sampai kira iya. Kata ni orang muka din kasih. Kata se soal, kata se awal balik. Berarti sana. Misi muka dami yang ni. Semua ini ayu nak kata apa tu?
hakili la badri sa yɛrɛ bɛ k'a ye don min an taara o sigi seko yɛrɛ ma o kɛnɛ sɔrɔ donc ko bɛ nin cogo de la i ka cɛsiri ani i ka ala dɔn ani i ka ala dɔn dege ala b'o de yira i ka seko la n'o kɛra i ni jara ni ka kɔrɔba d'i ma donc an y'a kanu kun an balimakɛ n'o ye amadu kumara ye k'a kɛ mugadamu ye seko amadu ka mugadamu dɔn k'a fara seko amadu ka kalandenw kan o kama an ka se ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ an jɛnɛ kɔnɔ. Ustaz Amadu Kumare a kɛra mugadamu ye ka fara mugadamu tɔw kan mugadamu kɔrɔ b'an bolo yan k'a daminɛ Solomani Sow ka taa se Idrissa Jara Male ayiwa ale ye mɔdɛli tɛ dɔn fa dɔn ani mugadamu Kasim ka taa se an kɔrɔkɛ ba ma Ala y'a kɛ ne yɛrɛ ye kalifa ye donc ni Ala ka jɛn ye an bɛ tɔrɔkɛ in baara komi Ala y'an yamaruya cogo min o de ye Ala subahana wa taala wele sɔgɔma ani wula fɛ. I bɛ ziku in na an b'a kɛ sɔgɔma fajiri fana karamɔgɔ kɛ sɔgɔma ani wula de don ni maa min ye sɔgɔmada sɔrɔ nin basi o kan Ala bɛ fɛn dɔ k'i ye mais fɛn min ko don a tɛ k'i ye diɲɛ na yan dɛ mais i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ diɲɛ na o bɛɛ ye fitinin de nafa de b'a la ali kiyama ayi kira kan sɔnni n'i taara dalayiru kɔnɔ an ka cɛkɔrɔba kɛ n'i taara dalayiru kɔnɔ an ka kira kan sɔnni minnu bɛ yen nafa minnu b'a la walahi i b'a kasamadiya n'a ye o tɛ wuli jɔ k'a ban k'i ka sɔnni ala kira kan voilà donc ala ko ye nin ye an bɛ min fɔ dɔrɔn balimalen a k'a cɛsiri fɛn ma nɔgɔ dɛ ale yɛrɛ b'a don yen kɔnɔ bari moriya ani fɛn bɛ bise de n'i bɛ moriya la fɛn bɛɛ kɔni t'i la wa n'i bɛ moriya la kuma caman bɛ fɔ k'i t'o si lamɛn donc ala ko in bɛ ten sira in bɛ ten n'i y'a minɛ i bɛ kuma caman bɛ sen bɛ caya mais o si tɛ foyi ye bari ala ko ka di waati min si kana bɛ ɲaga de ɲaga ka k'i kan waati an b'a deli ala fɛ fɛn minnu filɛ aw bolo nin ala ka barika don ala ka fanga se n'a ye ala kana si n'a ye dɔn n'a cɛ ala k'o kɛ ala kɛra bila kɔnɔ sɔnni ala ka sɔn
Jibril. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد لكن كمل والله كما تنهيته لكمالك وعدل كماله اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق الناس بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم أنت تقول saboda ka ni ka mani me tin ka ni me ta ne ka shibai diga na me ne da su ne diga na me ne ma ne ni shibai aya tu na bina aya ai kwala de kule kusi aya au kwala aya ni ka fa ema aya ebi da su ti ama ni ne ka je la magen ba da me ala ba man je ka tu ba ta la ba da fro mana même ba tu so ni ni la zumre ba ne da atina zoge de ma da me ka doga na shi ba da ko ka de iban na ba jena iban to da saboda da kiyama to da min to ne to tele mai abu to ne fe ala de mo do ala de ka no sara da no sara da ku ke se nai bai ala ala ka yi ni ya di afa ko la shi na ala ko ti au ma ala ka pesa ti au ka ala ka de mali au ma ala ka ana fudra ala ka ona ko ala ka na wasa fo te le ka fo ye fo parce que fo te be ka luka aya tuke na bai ala ba ala ka ya ba ka ala ka fe ne ya ala ka fe da bai ti ba ko no sallallahu alaihi wasallam ala ko ya bare Alhamdulillah, anda saudara dunia, anak coba. Awak tu sinema tu bisa juga. Jadi tim coba nak kapal ini. Amat dia tu. Alhamdulillah. Sama pilih Kau berdin, ala apa? Ala tu ni aturan mana? Ala tu ni apa? Ala tu segala dunia. Ala tu jenis cahaya. Ala tu keciba kamu. Ala tu kamu maju kamu. Ala tu kamu dua kamu. Seni ala nabi. Malaikatu rahmanihi kaladi bi fadli wa annatihi wa sanaihi haramu ala azamu likatu bizi wanda kerega Kada
Ola alhamdulillahi rabbil alamin. Ame ala fo kosɛbɛ ka ala barika da. Ni ala sɔnna ma ko kɔni a gɛlɛma yɔrɔ tun ye min ye ni ala sɔnna ma o nɔgɔyalen ni ye. Ola an ka mɔgɔdamu n'o ye mɔgɔdamu Amadu Kumare a sigira. Ka fara kalanden caman wɛrɛ kan n'o ye a yɛrɛ balimaw ye du kɔnɔ yan. An bɛ ala fo n'o ye ka ala barika da k'a ɲini ala fɛ o tɔrɔka min minɛ yarabi ala ka kɛ sira ye ka tugu ala kira kɔ sallallahu alaihi wasallam ka taa diinɛ kɔnɔ. Ala k'o kala kira bonya kosɔn sallallahu alaihi rasulillah. Ola ni ala sɔnna ma an ka seko Ibrahim bɛ yan an bɛna mɔgɔw d'ale ma dakuruɲɛ kelen dugawu ni ala sɔnna ma a bɛ n'o kɛ alisinare jama ye. Ola an b'a ɲini ala fɛ ala ka an sababa bɛɛ an b'a fɔ n ko falyatafaddal mashkura mu'azzaza. Duguma. Baik nara fɛ an ka jɛnna kun min na bi ala ka kɛ hɛrɛ a ka bɔ kɛ hɛrɛ fɛ aw minnu ye wuli ta aw cɛsiri an b'a ɲini ala fɛ ala k'an dɛmɛ a kan silamɛya tiɲɛ cɛsiri kɔ lahara jɔn don mɔgɔ bɛna ɲɔgɔn dan ni min o de ye ala wele a b'o jija ala ka jɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'an dɛmɛ a kan ala k'o ka kalaya bonya kama kira mɔgɔ kɔnɔ kama sɔli ala mustafa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا فاغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا سيئاتنا وقرتنا واجعل المتقين إماما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على سيدنا المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allah kan bayi orang. Ola ne ala sɔnna ma dɔn bi kɔni kumareya o bi sɔn ka o denkuli nin ye o kɛlen ola siribeya bi o tɔgɔ de dara kumareya boyira bi hakili la jamu kɔni a yɛlɛmana ka kɛ siribe
ومن اليوم فصاعدا ناول من أول كدرو أكادو كافودي أنا شعبا على ردي مويا منافي أكسر بي وتمنافع لما يبلا جلي yaro ni sɔrɔ kɔni kɛra siribe yɔrɔ yɔrɔ kɔni denbayaw bɛ tugu a kɔ yɔrɔ la o tuma na yan farala sigi la du fana kan an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'o ye an fa n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye an b'a ɲini ala fɛ yara pe ala ka sija ni kɛnɛ d'an na ala ka sija ni kɛnɛ ala k'o d'an ma ala k'a mɛn an kɔrɔ sekow bɔra ka kuma bɛɛ fɔ aw ye wurudi minɛ a b'a cɛsiri sa dɛ wala kuma caman o bɛ ko in kɔnɔ dɔw ko n'i y'a minɛ k'a bɛ fa don i la dɔw wɛrɛ ko n'i y'a minɛ ko n'i ma wuli cogo dɔ k'a b'i kunkolo wuli anw b'a f'u ye anw ta ye a bɛ fa min don maa na a kɛra kanu fa de a bɛ fa min don maa na o de ye ala sɔnna wuli k'ala wele ni fa ye o tuma na fa anw bɛ fa min nɔfɛ o fa de jan anw b'a fɛ o ka don an yɛrɛ la wa silamɛ bɛɛ lajɛlen kan ka ɲini o fa ka don i la o tuma anw bɛ kuma minnu fɔ a kana wuli a dira anw minnu ma a kana bila ni siran ka kuma ye dɛ wuli ye ala bato dafalan de ye faridaw dafalan de ye torika ye faridaw dafalan de ye i ka seli farida 5 selilen kɔfɛ wurudi de bɛ kɛ i b'i ka lazimu kɛ su kɔfɛ jaga kɔfɛ hiji kɔfɛ o tuma fɛ ala yɛrɛ tilebanciya dafalen kɔfɛ dusukun na o tuma fɛn min ye alifa ni nama ko ziyada ka jɔn ni ala sɔnna wa taala cɛ surunya o de a sigilen bɛ fɛn min kan o ye o de k'i ni ala sɔnna wa taala cɛ surunya a sigilen tɛ foyi wɛrɛ kan o la n'a ye kuma o kuma mɛn an kɔfɛ ka fɔ de a bɛɛ tan a ka n'o lamɛn n'a ye fɛn min ye n'a ma min faamu n'a ye min mɛn a kan n'a m'o faamu a ye gɛrɛ n'a ka ɲininkali kɛ a kana fɔ kuma mɛnɛ dɛ n'a y'o kɛ dɔrɔn o bɛ ko in bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa n'i yɛrɛ dɛsɛra wurudi kɔrɔ don o don n'i ko ko n bɛna bɔ a la kana bila ni saraka ma yɛrɛ t'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la e kun nana wurudi minɛ ko n ka n y'a bila fɛn t'i la dɛ nka i ka t'a la k'a fɔ de maa tɔw bɛ baraji min sɔrɔ a kɛbagaw e kɔni t'o sɔrɔ i bɛ k'o maa tɔw bɛ ala gɛrɛ ɲɔgɔnni min sɔrɔ i t'o sɔrɔ o tumana fɛ bɛɛ k'i janto nin na ziyara de don a bɛ fɔ nin ma ko ziyara ka i ni ala cɛ surunya sɔngɔ tiyani a ye cɛsiri min kɛ ala sɔnna ka taga wele la a ye cɛsiri min kɛ ala ye o tumana fɛ ala de ala kɛra yɛrɛ sɔrɔla salama bila a ka na nin sɔngɔ tiyani na k'a fɔ de a k'a sinsin nin kan nin b'a dɛmɛ kosɛbɛ a ka ala wele la ale k'a sutura ala la a k'a di a ka kalandenw ma ɔ o wurudi de b'an bolo nin ye o tumana fɛ o sira kelen de don sɔngɔ tiyani y'a minɛ nin ye o kelen de don wala fɛn wɛrɛ tɛ a fana tɛ ko n'i ye wurudi minɛ dɔrɔn k'i pɔsi bɛ fan na bolo la parce que dɔw fana b'o fɔ n'i y'a minɛ ayiwa a bɛ tan n'i cɛ siri a bɛ dépend mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dan ni ala sɔnna ka taala wele de wala walizalika falyatanaffasi almutanafisun mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dan ni ala weleli de ye n'i y'i cɛ siri ka se degré min na ayiwa ala b'i sɔn ka da o degré kɔnɔ ala bɛ kuma fila fɔ a la ko utlubu ni yastajibu lakum a ye n wele n b'aw jaabi ni ala y'o fɔ kaban e b'i tɔ jumɛn bila bilen ala weleli sira de ye fila ye foyi wɛrɛ t'a kɔnɔ ala tɔgɔ an ka segu bɔra ani ala kɛra kaso ye o dɔrɔn de b'a kɔnɔ n tɛ sɔn tiyani tɔgɔ t'a la a fa tɔgɔ t'a la an yɛrɛ ka segu n'o ye banu amadu ye a tɔgɔ t'a la a fa tɔgɔ t'a la a ba tɔgɔ t'a la a ka kabila tɔgɔ t'a la ala a n'a ka kira n'o ye fa min don an na an b'o fa fɛ ala k'o kɛ ka fa don an na o fa in de ka ɲi kosɛbɛ ala ka kira wali fa don maaw la maa minnu y'a minɛ ni diɲɛ nata ye u b'a la minɛ ka fɔ cɛ t'a kama an n'a mugu bɛ ɲɔgɔn kan i tulo b'a la sisan dɔw bɛ tile 4 ɲini pɔtɛna dɔw bɛ 2 ɲini si k'u sigi ka tile k'u fɔ mun jɛ jɛlen o tɛ mun di nɔ ye dɛ o tɛ mun di nɔ ye dɛ i y'o ta i yɛrɛ ka nata de kama o tɛ se ka ba kan o wuli tɛ kelen dɛ bɛɛ bɛ fɔ a ye ka da o ala sigi sɔrɔ. kumana ne de ye tiɲɛ ye o tumana fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kan wala ni ala sɔnna baara in kɔni pour a sera tiɲɛ kan o la an balima siribelakaw an fa an bɛ sira ɲini u fɛ sa ni ala sɔnna ma o bɛ sira d'an ma an bɛ segin dɛmɛ la bi ye samedi ye bi ko ka ca an bɔra ka jama de to an bɔra ka mɔgɔw de sigilen to an kɔ ye mɔgɔw ka ca bi ye an yɛrɛ ka résolli kɛ don de nka ko yɛrɛ n'a cogo kama ko dɔ ka boli dɔ ye o siratigɛ kama an ka sew u jɛnna o bɛɛ kɔ
kuma fɛ kana an kana nin baaraba in kɛ ni ala sɔnna ma sabu fɛn min bɛ maa se ala ma i kan k'i cɛsiri o la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ alijinɛ sara ye ala k'o kɛ ala kɛra bonya kɔfɛ sɔli ala rasuli kɛ o la tɔgɔ bɛ de kumaralakaw an bɛ siran ɲini mɛ ala yɛrɛ bɔra la o kɛra sigidenw ye Ijo dan yidi. N'an ko mu kuma dɛ a y'a laminɛ n'an ko mu sɛbɛn an b'a laminɛ an b'a fɔ ɲɔgɔn ye dɛ n'an ma kuma dɛ lamɛn n'an ma fura sara an bɛ sa furu dafa k'a fɔ o don dɛ n'a fɔ si bɛ yen ne ko b'a laminɛ ne ko n'an m'a laminɛ an bɛ fura sara min si bɛ sa furu An bɛ taa so den ni mɔbili kɔnɔ. Kozim na ni miji. Cina cina.